Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musaka se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o mala samba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni be fe ka i to sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala tarata janvier kalo kile muga ani saba samba flani muga nani awnu sogolindo anani wakati na mali kono mali ko ka mali kuna foni bololo sirofe o bela jali nyatuma aw bismillah aka kuna foni yaw keneka foni damnela amina kuma EDMSA ni okonte ko dogole machine la o mi wakati na ecosystem jamana konnala ni ataga la je kabini wili ka kon damnela anga jamana kuranko bina ko ka EDMSA keren yala ka sebiba machama kon ye uyero kon soro ko banani oluni nyokonche ni amba fomi mako placer sous mandat de dépôt o konna ambe talike Boubacar Diallo ni ale kon yitunye directeur administratif et financier kon ye wani wakati ko fole nunun konna ni ale kunye femi karo ka fo directeur général kon ka conseiller Ali Kofé Joseph Terani au fana kunye chef du département juridique ye EDMSA la ale fana koni welela Ousmane Traoré ni o koni kunye directeur de production koroye EDMSA la ale fana welela o fana Kofé Amadou Sidibé ni ale koni tunye chef du département contrat et compilance ye EDMSA la ale fana yera soro ma welele unchela foka tagase ikado ka fo directeur général korobani o ye Kureshi Kumare ale fana welela o Kofé DG koro do fana welani o koni Umaru Jaraye foka takase ikado ka fo ministry koro koni mami koni kunye kuranko ni ministry koro ni oye Lamine Seydou Traoré ale fana koni welila janvier kalo kile muga ani fla temeli wa o Kofé Amina Nyan ni ale koni secrétaire général chargé du département juridique et la communication du contrôle des contrats et de la compilance de l'EDMSA ale fana koni placera sous mandat de dépôt ngani ma fefe koni welela do koni wele kun koni make do ref femi kado ka fo groupe mugani wulu vlamin koni tume kana ni o koni 29 groupe électrogène et transformateur do koni welela okola ni o madobe tali koni ke anga ministre koro Lamine Seydou Traoré konna foka takase Boubacar Diallo koni mani ale koni kunyi directeur administratif et financier koro koni ni koina nga o Kofé kokura munun kera ko konna la ni o dobe tali ke femi kado ka fo EDMSA koni fournisseur do koni olu fene welela ni olu placera sous mandat de dépôt o dobe tali ke ikado ka fo anga jamana ma tigi bayina ni o koni mamalay ale ni ma were konna o gonte bele ko fay kura fo nyaw ye ayira ka fo ko kunushula 4h du matin wakati neke kanye nani sanga muga ani woro o wakati u koni na femi karo ka fo mali kura ministry koro fo kata se EDMSA barakela do koni ma ani opérateur économique mafla o kon tara u yere koni sorba mago maison darela ni o MCA kasola kunungo tenen janvier kalo kile muga ani fla samba fla ani muga ni nani o koni kala festival ogo banyani o koni dogono o koni ka togola festival mimeke anga jamana konna la ota ko kono tona koni mbara koni dayelela nyinata temute do were ko la contribution des institutions et mécanismes endogènes dans la refondation de la gouvernance publique au Mali ni o koni te do were fanga blon joyoro femika do kafo jamana kura joli kura bara olula
Kibaruya duman kɔni o ye nin ko ye ka da kan a yirala k'a fɔ ko a tɛna mɛn tuguni ka dɔn k'a fɔ sogo ale sɔngɔ bɛna jigin kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la ka da kan an ka jamana faama fo ka taga se acteur minnu ma n'a bɛ fɔ minnu ma acteur de la filière olu kɔni ye sigi kɔni kɛ ka se ka kuma o ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na walasa ka se ka sɔngɔ kelen kɔni sɔrɔ min kɔni bɛ bɛn bɛɛ lajɛlen ma ka da kan sunkalo kɔni ale bɛ ka surunya ni o bɛ surunya sugu bɛ gɛlɛya fɛn caman bɛ gɛlɛya ala ɲini kalo dun don walasa ka se ka nɔgɔya kɛ jamanaden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ni o bɔra an bɛ taa senna ndolanci binna kun kan ni o bɔra an bɛ taa senna ndolanci binna kun kan Coupe d'Afrique des Nations CAN 2024 ni o kɔni bɛ ka taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ ni wagati na ni Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni ni jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye bisimila o de ye sen fɛ kununko tɛnɛ janvier kalo tile 22 sanba 2023 nɛgɛ kanɲɛ 17 wagati Côte d'Ivoire jamana ale ni Guinée équatoriale kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔni ni kiri ma ja kosɛbɛ Côte d'Ivoire jamana la ka da kan fɛn bɛ k'a dɔn k'a fɔ Guinée équatoriale ale kɔni sebagaya sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana kan 4 ani kanakolo nin kɔni na Côte d'Ivoire jamana nin kɛra jigilatigɛ ye kosɛbɛ supporteru caman ma minnu kɔni ye u jigi bɔ coupe kɔni sɔrɔli kan ka da kan kabini terrain kɔnɔna la ni 3e but kɔni donna wagati min na maa caman kɔni commencera ka jigin ka bɔ terrain kɔnɔna la nka an bɛ se k'a fɔ ko nin kɔni bɛ Côte d'Ivoire kɔni ka garisɛgɛw dɔgɔya walasa u bɛ se ka jɔnjɔn sɔrɔ cogo min na nka wagati kelen kɔnɔna la n'i ye a ta k'a lajɛ supporter dɔw kɔni dusuma kasayalen kɔni bɛ wale dɔw ta ka kɛ minnu kɔni tɛ waleya cɛ ɲuman ye ni bɛɛ y'a bila i kunna ko kulonkɛ de don kulonkɛ kɔnɔna la n'i ye sebagaya sɔrɔ tare don nka n'i ma fɛn sɔrɔ a la fana kɔni a man tɛ ka kɛ ko y'i bolo min bɛ se ka i bila ka kojugu kɔni kɛ o kɔfɛ sini araba ni ala ma basi kɛ a na an ka jamana ba maliba samata sɛgɛ olu kɔni ni Namibie bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sini nɛgɛ kanɲɛ 17 wagati an b'a fɔ sɛgɛ ka yɛlɛ sanfɛ kosɛbɛ ala ka sebagaya di an ka jamana samata sɛgɛw ma kunnafoni kucɛla an dusuma kasayalen bɛ a fɔ kɔbadani ni o kɔni an ka jamana damandaba dɔ kɔni ni maaw kɔni bɛ taa sanu bɔla a yɔrɔ la karido janvier kalo tile 21 sanba 2024 maa 70 olu kɔni bɔnɛna a ɲina ka da ka dama firila olu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ni da la a ma fɔ ala ka hinɛ kɛ banbagatɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na ayiwa ne bɛ dasi kɛ aw ka kunnafoniyaw la an bɛ foli di ni wagati na Musa Jara ma fɔ Sénégal Mali kunnafoni TV kanubaga ba don a b'an suit a bɛ wagati caman bɔ Musa Jara i ka foli bɛ an bolo ni wagati na fɔ Dakar maa minnu bɛ fɛ a ka jagofɛnw ka lakodɔn a ka cakɛdaw ka lakodɔn aw bɛ se k'aw sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la o kɔfɛ maa minnu bɛ fɛ u ka foli ka kɛ kunnafoniyaw laban na aw bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la ni o ye 94 42 23 82 aw ni ce aw ka lamɛnni ko ɲuman na aw kan bɛ sini ni ala ma basi kɛ ni aw la ala k'an si jɔ ko makɔnɔ ala ka sebagaya nɔgɔya an ka samata sɛgɛw ye sini fɛn min ka dɔn k'a fɔ Namibie kanu na